Vive Ségou. Vive le Mali. Vive l'unité retrouvée de mon peuple. Vive l'Afrique. Sur ma gauche, vous avez mon fils et mon père en même temps. Adama Keïta. Kora. Aussi, un maître d'Ungoni, un autre fils, Asaba Dramé. An filabagaw ani an lamɛnbagaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲanguma bi ye kari ye n'u b'a fɔ ma ko dimanche tubabukalo ale tile 7 ye bi ye min ye janvier kalo an bɛ ale kɔnɔna na san 2024 an b'a fɔ aw ɲɛna sa ko k'a daminɛ bidonya in na sa min y'an ka kibaruyaw ye n'aw m'a ye an ka chaîne YouTube sanfɛ o tɛ anw ta ye sabula an y'o sigi yaasa aw yɛrɛ bɛ se k'an ka kunnafoniw dafalen sɔrɔ min tɛ tigɛtigɛli ye min tɛ sugandili ye min tɛ fɛn wɛrɛw ye k'a bɛɛ lajɛlen bɛnnɛgɛmɔnen dafalen sɔrɔ an yɛrɛ ka chaîne YouTube a bɛ o de ta yaasa aw ka se ka an ka kibaruyaw dafalen bɛɛ lajɛlen sɔrɔ min na aw bɛ se ka wasa sɔrɔ a kuma bɛɛ lajɛlen dafalen na kɛnɛ in a sigikun ye o ye Jani.ml FM ale sanfɛla la ka kibaruyaw di aw ma an bɛ laseli kɛ ka bɔ Falajɛ Carrefour la an bɛ bɔlɔlɔ ale sanfɛla la bi yaasa ka se ka nin baara in kɛ sa an ni Falaye bɛ ɲɔgɔn fɛ ale nana yaasa ka se ka an dɛmɛ min ye n yɛrɛ denkɛ n'o ye Amara Nuhu Keyita ye ale fana bɛ yan pour que aw ka se ka kibaruya ninnu sɔrɔ don o don an ka chaîne YouTube olu sanfɛ bi karidonya in na sa bɛɛ lajɛlen b'a kalama k'a fɔ ko Mali ni Algérie kɔni kun ka bɛn a kuma kun gɛlɛyara kosɛbɛ nka waati laban in na bɛɛ y'a ye k'a fɔ min ye fɔnkɔɲɔgɔnkɔ o barika bonyana kosɛbɛ Mali ale ni Algérie cɛ Algérie ale ye jamana ye jamana min ni Mali kɔni ka doni ɲɔgɔn na o tɛ biko ye n'i y'a sɔrɔ k'a fɔ waati tɛmɛnenw na Algérie kaw tun bɛ mun kɛ Mali jamana na yan ka kɛ ni ɲɛmaaw ka faamuyali ye o tun bɛ se ka bɛnnɛgɛmɔ ka to an tɔgɔ la nin waati in na min ye furancɛla fanga ye sifin minnu bɛ fanga la olu y'a jira k'a fɔ ko o ko kɔni tɛ se ka to ten Mali ni Algérie u karilen ɲɔgɔn na fɔnkɔɲɔgɔnkɔ sen fɛ n'o o ye jamana fila cɛsira ɲɛnabɔ taban hukumu kɔnɔna na sa Algérie ale kun ye décembre kalo tile 21 a ka lasigiden b'an ka jamana kɔnɔ ale y'o wele ko yaasa ka se ka taa o lamɛn o nɔgɛlen fana fɛ sa Mali fana ɲɛmaaw fana ye weleli kɛ k'a f'u ka lasigiden ɲɛna min ye décembre kalo tile 22 san 2023 o kɔnɔna na ye k'o fana ka segin ka na so o waati kɔni na sa an dayana kosɛbɛ min ye Mali ni Algérie olu ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ lajɛlen y'i ta fɔ a la Algériens olu ye nin waliya in kɛ ka da kun min kan n'o o ye Mali yɛrɛ dimi kosɛbɛ o ye k'a fɔ Algérie ale ye Imam Diko o wele a fɛ yen ka taa o ɲininka ɲininkali minnu bɛ tali kɛ accord d'Alger ale k'o kɛcogo la k'a sɔrɔ Mali ɲɛmaaw olu ma bɔ o kalama Kidal minɛlen kɔfɛ o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ fana maa minnu bɛ yen n'olu ye jɛkulu terroriste groupe ye n'u ye marifa ta Mali kama u y'olu fana dɔw wele ka t'olu ɲininka nin waleya in y'a to Mali jamana ɲɛmaaw olu ko nin tɛ se ka ɲɛ cogoya si la ko f'a ka fɔ Algérie ye ko a ye min kɛ ko bɛnta tɛ bɛɛ lajɛlen y'i ka ambassadeur wele an hakili b'a la k'a fɔ a wagati la min ye Diop ye ale kun ye Algérie ambassadeur wele k'a ɲɛfɔ a ɲɛna waleya minnu n'u y'a kɛ ko o ma bɛn an ka jamana ma nin waati in na an bɛ se k'a fɔ ko ji bɛɛ lajɛlen bɛ ka ji dingɛ i koliji la sabula min ye Algérie ambassadeur ye kabini juma don n'o ye nin tubabukalo in tile 5 ye ale segira ka na a y'a ka baaraw daminɛ kunu an ka ambassadeur fana tun bɛ labɛn na n'o o kun ye sibiri ye kalo in tile 6 yaasa fana bɛ se ka segin cogo min na ka taa ka baara kɛ an b'a fɔ nin ka kɛ ko fiɲɛ bɔlen ye
komi n'a kun kɛra degunba ye Mali ni Algérie cɛ ni bɛɛ lajɛlen tun y'i ta fɔ bɛɛ y'i ka hakilina fɔ a la nka Algérie y'a dɔn bi k'a fɔ ko segin kɔ ko o de ka ɲi kuma tɛ ale ni Mali cɛ a k'an ka sisi nka a man ka mɛnɛ cogoya si la ka kɛɲɛ ni jamana filaw ka tarikuw ye ani jamana filaw ye dɛmɛ minnu ta ka ɲɛsin ɲɔgɔn ma o Algérie kelen kɔnɔna na jɛkulu minnu bɛ yen n'olu yɛrɛ t'a fɛ fiyewu Mali ka basuma Mali ka lafiya ni o ye terroriste jɛkuluw ye u ka maa mafalen b'a dɔn ni Mali yɛrɛ kɛlen don ka plainte don a contre la n'o ye Algabas Ag Intala ye ale kɔni wulila ka bɔ Algérie dugu dɔ la ka taa fan wɛrɛw fɛ yaasa ka se ka taa foli bila u ka dugu maaba dɔ la n'o o ye u ka visite u b'a fɔ min ma ko visite de courtoisie Algabas nin kɔni kun y'a bɔko fɔlɔ ye k'a ye kɛnɛ kan k'a dɔn k'a fɔ k'a bɛ Algérie jamana kan ka danaya k'a kan a y'o kɛ kunun na sini kunun jumadon a y'o kɛ Algérikaw fɛ yen u ka dugu maa mafalenba dɔ bɛ yen n'o ye maakɔrɔ dɔ ye a taara bɔ o ye waleya ninnu ye tali kɛ min na kɔni kuma bɛɛ lajɛlen kɛra arabukan ni burudamɛkan na an ma se ka o pereperelatigɛ dɔn nka a b'a dɔn kɔni k'a fɔ kabini ko in daminɛna ale de kɔni kun ye sɛma ɲɛmaaba yɛrɛ ye sɛma fɛn foyi ko foyi tun tɛ se ka kɛ Kidali kɔnɔna na ale tɛ a kun dogolen don maaw kun ye yɔrɔ caman fɔ k'a taara ye hali bɔlɔlɔsiraw fɛ o tun ye jaw bɔ k'a jira k'a fɔ k'a bɛ ngilɛw fɛ yen nka nin waati in na a yɛrɛ kɔni y'a sɛbɛntiya k'a jira k'a fɔ ko a bɛ Algérie o jaw olu bɛɛ lajɛlen bɛ bɔlɔlɔsira ale fɛ nin waati in na kɛnɛ kan sa an ka wolomasiri tabaw olu b'u sɔn hali bi min ye Sadio Kamara n'a ka cɛdenw ye ka taa se baro kɛlɛtigi ma n'o o ye Umar Jara général Umar Baru Jara u y'a jira k'a fɔ ko armée pankuru kɔni olu bɛ baara la fan 14 fɛ su ani tile manamafɛn fɛn fɛn bɛ yen ni maa maa kɔni y'o ta k'i bɛ munumunu salo kɛ Kidali n'a masurunaw la u bɛ olu bɛɛ lajɛlen sisi u ma dan o ma min ye Muruja fanfɛla la Bamaciwale kɛbaaw dogolen don yɔrɔ o yɔrɔ la u bɛ k'a bɛɛ lajɛlen mɔmɔ Malikura taasira hukumu kɔnɔna na n'o ye jɛmukan ye min sigilen don premier ministre fɛ ani ORTM ni kunnafonidilaw ka tɔnw bɛɛ lajɛlen fɛ o tako filanan hukumu kɔnɔna na u ye Sadio Kamara bisimila a ko bi ko olu bɛ tanu bila malidenw ye maliden minnu y'u cɛ siri yaasa jamana in ale ka se ka to tancogo la hali bi ko sabula olu sɔrɔdasiw n'olu ma ɲɛ k'u bɛ fɛn o fɛn kɛ diɲɛlatigɛ kɔnɔna na o b'a sɔrɔ dɛmɛ b'u ye wa o dɛmɛ bɛ bɔ malidenw ka yɔrɔ la ɲininkali kɛra la k'a fɔ ko bi ko mun de la Mali kɛlen don k'i kɔ sɛmɛ k'i kɔ da Irisi la yaasa ka se ka wuli ka jɔ a ko k'u ka diɲɛ sɔrɔdasi kurubu dɔ yira ale la diɲɛ kɔnɔ min sɛmɛnen tɛ belebeleba dɔ la ka se ka wuli ka jɔ k'a tɛna jamana tɔgɔ fɔ ko nka ko Mali yɛrɛ taara jamana minnu bɔ bolola bi k'u y'u sɛmɛ jɔnw na u y'u wakilu kɛ jɔnw ye u ka jamanaw tun bɛ cogo di Sadio ko fana ko wa k'a kana kɛ maa si ɲɛna ko an bɛ kɛlɛ min na ko a banna k'a ma ban dɛ ko baaraw ko nin y'a daminɛlen de ye ko fo jamana fan bɛɛ lajɛlen a ka bɔ degun ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na o mana tɛmɛ ka bɔ yen fana a y'a jira k'a fɔ ko wulikajɔ min bɛna na kɛ o ye ka Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen minɛ wa ko bi k'a bɛ min fɔ n'a da cɛmancɛ ye ko Mali dugukolo fan si tɛ yen sɔrɔdasiw tɛ yɔrɔ min ko wa k'u b'u ka baara la fana min ye Sadio ye a kɔni y'a jira k'a fɔ ko gɛlɛyaw bɛ baara la o gɛlɛya yɛrɛ hukumu kɔnɔna na fana an bɛ se k'a fɔ bi Segu ale ni Mopti ni Baɲangara don o don maaw kulekan kɔni bɛ yen ni min b'a fɔ u ka jiginɛ cira u b'a fɔ k'u ka yɔrɔ dɔ karila ni min b'a fɔ k'u taara bin u ka foro la u b'a fɔ k'u taara u minɛ u ka du kɔnɔ u ye maaw minɛ jɛkulu marifatigi dɔw bɛ na ka na maaw bɔnɛ u ni na o bɛ ka caya ye kosɛbɛ duguladenw kɔni bɛ welewelema da la kuma tɛ Segu mara yɛrɛ kɔnɔna na ka kɛɲɛ ni nin waleya ninnu ye u kɔni y'a jira k'a fɔ ko finitigiw tun ye fɛɛrɛ ni dabali min sigi sen kan n'o ɲɔgɔnnaw bɛ se ka kɛ bi min ye Segu mara maaw ye olu y'a jira k'a fɔ ko bɛ se ka kɛ lafiyaba ye u bolo o hukumu kelen kɔnɔna de la sa a yira k'a fɔ ko min ye Banamba ale marabolo la mobili dɔ kɔni ale siraba ka kasara kɛ ye maa kelen o fatura maa 14 o joginna min ye saga 60 o bɛɛ lajɛlen fatura mobili kɔni k'a bɔra Banamba de k'i kunda Kulukoro kan a nan'i da kɛrɛ kan k'a kɔnɔminɛnw bɛɛ lajɛlen yari min ye baganw ye olu de su cayara kosɛbɛ ko pinɛ mobili pinɛ de cira ni mobili pinɛ cira o ma nɔgɔn dɛ o fɛrɛ minɛtɔ kɔni o ye dugumana ye maa kelen min tora a la maa 14 u y'olu dɔw ta ka na n'u ye Kulukoro dɔgɔtɔrɔso la dɔw sera ka Bamakɔ Gabriel Touré kɔnɔna sɔrɔ an bɛ dugawu k'u ye halisa kɔrankalan kibaruya hukumu kɔnɔna na fana an b'a yira la k'a fɔ ko école karamɔgɔ 2 olu kɔni minɛna Masinakaw fɛ yen nin dɔgɔkun in kɔnɔna na école karamɔgɔ 2 ninnu u minɛna alamisa don juma sa école karamɔgɔ ka tɔn minnu bɛ Masina kɔnɔna na olu y'a jira k'a fɔ ko k'a sera sisan sa baara kɔni u k'o jɔ ka denmisɛnninw k'olu bila ka taa so Masinakaw yɛrɛ kun nisɔndiyalenba don sabula olu y'a jira k'a fɔ
polisilakaw o nalen do u ka dugu kɔnɔ nin waati na sapeur pompier nalen do u bɛ fɛ basigi ni lafiya min ko o sɔrɔ u b'a fɛ sa yaasa u ka se ka sinsin nka u y'o to o de hukumu kɔnɔna na sa u nana ni maa fila kɔni minɛ ka taga ni u ye bɛɛ ni kelenya i n'a fɔ Asimi Goyita y'a lase cogo min a ka laseli kɔnɔna na n'o ye sanyɛlɛma kumaw ye a ko sigikafɔ bɛna kɛ malidenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ o hukumu kɔnɔna de la sa min ye ministiri min bɛ bɛn yɛrɛ sinsinni kunna an ka jamana kɔnɔ n'o ye colonel major Ismaila Wage ye ale taara ɲorongaw fɛ yen min ye Buye ye a n'o ye heure 2 kɛ kuma na kuma ninnu bɛ tali kɛ mun na bɛn ni kelenya min sinsinni baara kan ka kɛ sigikafɔ min kan ka kɛ malidenw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ min ye Wage ye a ma d'o ma kabila du minnu fana tɔ bɛ ɲoron kɔnɔna na a taara olu bɛɛ lajɛlen fana fɛ yen premier ministre ni président ye a ci min na sigikafɔ min kan ka kɛ u k'u jija u k'u sen don a la bɛɛ lajɛlen k'i ka kabila mɔgɔw wele yaasa bɛn ni kelenya a bɛ se ka sinsin cogo min Ismaila Wage kɔni a ye juma seli ɲɔrɔngaw fɛ yen ale y'o kɛ cogo min ministre min bɛ yen n'o ye ministre d'état ministre de l'administration territoriale porte-parole du gouvernement colonel Abdoulaye Maïga ale ni ministre min bɛ diinɛ ni batoko kunna n'o ye Mamadu Kone ye olu fana ye Bamako don u senkɔrɔ koyi yan u taara Ɲarelakaw fɛ ani Turelakaw ka taa f'u ɲɛna ko jamanakuntigi ko bɛn ani kelenya kuma min bɛna kɛ u k'u jija u k'u sen don a la u ka dugawu kɛ jamana ye min ye ministre fila ye u ma da u ma u taara au conseil islamique la ka taa olu fana kuma ɲɔgɔnya u n'olu fana kumana hakilina minnu b'u fɛ fɛɛrɛ minnu b'u fɛ u y'o fɔ u ye u taara Jean Zerbo fana fɛ yen archevêché la n'ale ye cardinal ye ka taa jamanakuntigi ka cida a tulo kan k'a f'a ɲɛna u k'u dɛmɛ ni dugawu ye u bɔra yen min ye révérend docteur Ag Infa Noa ye u taara o fana fɛ n'o ye protestant ka ɲɛmaa ye k'a f'u ye ko bi ko jamana b'a fɛ ka nin lase in de kɛ nin laseli hukumu kɔnɔna na baaraw kan ka kɛ cogo min na u y'o bɛɛ lajɛlen dantigɛ u ye ko diinɛ ɲɛmaaw ka fara Bamako dugutigiw kan u ko k'u jija zen maa minnu yɛrɛ tɔgɔ bɛ nin kuma in na u ka na dɛ u k'u sigi u ka ye u ka na u k'u da don kuma ninnu na yaasa bɛn ni kelenya min bɛ an ka jamana kɔnɔ a bɛ se ka sɔrɔ cogo min ko wa fana k'u jija maa o maa bɛ yen ko fɛla b'a a la hakilina bɛ a la a bɛɛ lajɛlen ka na kɛnɛ ka tiga ka na wɔrɔ ɲɔgɔn kɔ zen u ye dugawu don kɛ ko jɛrɛ min ni gouvernement filɛ nin k'a sigi sen kan nin ye ko ala k'a kɛ ɲɛta ye ko min ye fɛɛrɛ minnu sigilen don ko ka sɔrɔ o hukumu kelen kɔnɔna na M5 RFP ale ka comité stratégique ye ɲɔgɔn ye kɛ comité stratégique a ɲɛmaya bɛ b'an bolo nin waati in na o ye Buba Traoré ye Buba Traoré u y'a yira k'a fɔ ko accord min bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko accord d'Alger ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko kabini a sigira an ka jamana kɔnɔ ko fɛn foyi tɛ a la min sera ka lawaleya ko n'a fɔra ko jɛkulu marafatigiw ka na ni marifaw ye k'u ka mɔgɔw don Mali ka gun kɔnɔ ko a tɛ k'a kɛcogo la ko n'a fɔra ko ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan ko ka ɲɔgɔn ye kɛ yaasa fɛɛrɛ ka sɔrɔ accord lawaleyali baaraw ka daminɛ ko tatemɛnɛ si tɛ bɔ musaka min bɛ ka bɔ jamana fɛ ka don accord lawaleyali la k'a ka ca a darawuli ka bon ko n'i y'o bɛɛ ta k'o jateminɛ k'a ye ko san 9 kɔnɔna na ko accord min bɛ yen ni tɛgɛnɔ bilara a la n'a tɛ ka taamina a tɛ ka sisi bɔ k'olu M5 RFP comité stratégique ko k'a bila kɛrɛfɛ ko gouvernement k'a fɔ ko a tɛ accord ko la bi a t'a la sini baara minnu bɛ sen na n'o ye sigikafɔ ye an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ko ka o ta ba la min ye kuma lasew olu bɛɛ lajɛlen bannen Imam Umaru Jara ale ye laseli kɛ k'a yira bɛɛ la k'a fɔ ko nin de M5 ale ka taabolo ye ka kɛ ni accord d'Alger ale k'o ye accord d'Alger o kɛrɛfɛ école ko fana n'o b'a fɔ ma ko états généraux de l'éducation o labɛnw bɛ sen na an y'a ye k'a fɔ Mali sigida bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na région bɛɛ kɔnɔna na lajɛw bɛ ka kɛ yaasa o états généraux bɛ se ka kɛ cogo min na ka ɲɛ ko école ko k'a falen k'a bɔ kalanyɔrɔ ko la k'a bɔ fɛn ko la maaw bɛ se ka mun kɛ n'o baara b'u nafa u ka siniɲɛsigi kɔnɔna na maa caman ye o laɲini dɔw fana ko an ka adamadenya an ka tabiya an taabolo an ka kanw an ka denmisɛnw bɛ se ka don cogo min na u ka se ka kɛ siniɲɛsigi ye ko k'olu ta k'o don a la Bamako ta o kɛra yan gouvernorat kɔnɔna na Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ fana mɔgɔw ye laɲini kɛ laɲini ninnu bɛɛ lajɛlen kan ka fara ɲɔgɔn kan yaasa u ka se ka kɛ sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u bɛna na n'o ye a états généraux yɛrɛ lajɛ belebeleba kɛnɛ kan Bamako yan n'an bɔra o la an b'a fɔ a ɲɛna k'a fɔ ko min ye Suala Bayaya Hayidara ye alhamdulilayi a ko bi kɔni ale nisɔndiyalen don sabula a minɛli ni sisan cɛ a yɛrɛ hakilila tigɛra balimaw sinjiw diinɛmaw alimamiw wajulikɛlaw bɛɛ lajɛlen de bɛ taa ale fo don o don joyi la a bɛ jamana ɲɛmaaw fo a dalen d'u la k'a fɔ ko baara in kan ka kɛ cogo min sariya ka sira fɛ k'a bɛna kɛ ten a nɔfɛmaw a kanubaw k'a b'a f'u bɛɛ ɲɛna
u ka kɛlɛ bolo jigin min ye Tyson ye ale ye ni kibaruya la s'an ma bi n'o ye Abdul Karim Haidara ye Suala a dɔgɔkɛ ale yɛrɛ bɛ Joyila ye o hukumu kelen kɔnɔna na sa san o san min ye Suala Bayaya Haidara a nɔfɛmaw n'a kanubaw olu kɔni bɛ Fatima Zaharaw n'o o ye an ka kira sanumanba in o denmuso ye o ka mawuludu b'o ɲɛnɛmayali kɛ o de la sa Suala ka tɔn n'o ye association Hizbur Rahmani ye k'a bɛ wele bila bɛɛ lajɛlen ma jumadon Dravirila a yɛrɛ fa ka misiri la n'o ye Bayaya Haidara ye nɛgɛ kanɲɛ 14 waati ko maaw ka na mawuludu kɛnɛ kan a kɛnɛ kan dugawudenw ni batow bɛna kɛ yaasa ka sa la k'ale yɛrɛ dɛmɛ min ye ka dugawu kɛ jamana ye basigi ni lafiya bɛ se ka na cogo min min ye fana ka dugawu kɛ lafiya ani bɛn ni kelenya o bɛ se ka don an ka jamana kɔnɔna na cogo min na o conseil islamique ɲɛmaaba n'o ye Usman Sherif Madani Haidara ye ale bɛ taamana lamɛrikɛnkaw fɛ yen kunun ko a ye juma seli Philadelphie kaw fɛ yen u ye a tɔgɔla so dɔ jɔ a ye ye ko o d'a ma min ye juma kɔni ye Philadelphie a diinɛmaw bɛɛ lajɛlen ale ni n'ale bɛ État de Pennsylvanie kɔnɔna na u bɛɛ lajɛlen nana ka na min ye misiri min bɛ yen n'o jɔra bi ka n'o ka nisɔndiya yira min ye misiri ye ansar minnu bɛ yen ko olu de y'a jɔ wa u ye Sherif Usman Madani Haidara a ka so dɔ fana jɔ o kɛrɛfɛla la ye yaasa n'a nana don o don ye a na jigin o so Haidara ka so bɛ ka caya dɛ cɛ an yɛrɛ t'an labɛn an ka taa 2 mois kɛ États-Unis karamɔgɔ yɛrɛ taara ka anw to ale ma on sont pas dit nous hein anw bɛ se ka taa an ni Fala ni Amara n'anw bɛ taa ni photo ta ka ɲɛ ka monter d'accord n'a nana an n'a na ɲɔgɔn ye États-Unis taga in na Haidara bɛ yen a mɛnna bɛn ni kelenya diinɛw ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ k'o de kuma fɔ silamɛya ye diinɛ min ye a bɛ dayɛlɛ min kɛ a bɛ faamuya min di diinɛ tɔw bɛɛ lajɛlen ma u bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ cogo min a ko k'a bɛ min fɔ mɔgɔw ye ko mɔgɔw de ye kira bali sallallahu alaihi wasallam k'a ma deli ka mɔgɔ bali ko la ni mɔgɔ o mɔgɔ ko k'a bɛ fɛn fɛn kɛ a b'i to yen k'a kɛ parce que kiiti bɛ Ala de bolo Haidara bɛ ka nin kuma fɔ pour que diinɛw ka ɲɔgɔn minɛ maaw ka ɲɔgɔn minɛ u k'a dɔn k'a fɔ n'i y'ale ye nin kalo 2 taama na États-Unis a bɛ k'a kɛ kɔrɔ dɔ de kama an bɛ dugawu kɛ sa Ala k'a ɲuman segin an ma a kana segin ten dɛ n'an bɔra Usman Sherif Madani Haidara la an b'a fɔ an lamɛnbagaw ɲɛna fana k'a fɔ ko an ka imamu dɔw olu bɛ taama la nin waati la Katarikaw fɛ yen san o san min ye diinɛ ɲɛmaaw ye n'o ye alimamiw ye olu tun bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Istanbul Turkikaw fɛ yen nka ɲinan ko labɛnbaw y'a ɲini k'u ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ Qatar olu fana bɛ o baara la an bɛ dugawu don kɛ Ala ka segin n'u ɲuman ye kuma tɛ u ko ye min ye Mali u bɛna na seli kɛ a ye u bɛna na dugawu k'a ye u bɛna na fatiha ta yaasa jamana bɛ se ka basigi cogo min Coupe d'Afrique ale tɔ tora panko 1 ani ɲɛ waawa ye min ye janvier kalo in tile 13 sibiri nata baaraw kan ka daminɛ Côte d'Ivoire kaw fɛ yen ndolantan yɛrɛ hukumu kɔnɔna na sa min ye Côte d'Ivoire ale ni Guinée Bissau de kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ o Guinée Bissau o tun bɛ anw fɛ yan kunungo badenya ndolanci la parti mais Fala ye aw bɛ ka yɛlɛ aw kana yɛlɛ o ye parce que sisan den kɔrɔ ye min i b'a dɔn ninnu ka match b'u bolo samedi u tɛna n'u bɛɛ da anw ma an ka u tɔ sen kari k'u la perdre dɛ u y'u ka joueur ɲɛnamaw ye mi-temps bɔra score min na i y'o ye a 3-2 o de ye ballon-tan in yɛrɛ ye 3-2 dɛ sinon 6 tɔ in o bɛɛ ye an k'an yɛrɛ minɛ an bɛna Ala yɛrɛ ka mɔgɔ fana to k'u sen don mais ni ɲɛna parce que a b'a yira na ko équipe b'an bolo a b'a yira na ko majɛ minnu bɛ an ka équipe la an bɛ se ka olu corriger journalistes fana bɛ labɛn na ale ni supporters k'u bɛɛ lajɛlen bɛna na kɛ caravane ba kelen ye surɔ fana ministre de la jeunesse a tun bɛ téléthon ɲɛma yaasa maaw ka wari di ka se ka aigle dɛmɛ a ka se ka taga nin ko in na an b'a fo parce que depuis ko in daminɛna a kɛlen don k'a ka duloki don k'a ka cɛnsiri siri cak n yɛrɛ tɔma don an b'a fɔ kɛnɛ in kan yan kosɛbɛ k'alisa a k'a cija a n'a ka cɛdenw yaasa an ka hakilina ye min ye ka taa kupu ta Côte d'Ivoire ka na hali n'o y'a sɔrɔ a ma nɔgɔ Ala k'a nɔgɔya an ye journaliste sportifs fana olu fana bɛ a la ko Sadio Mané ka kɔɲɔ ye sini ye kɔɲɔkɛ taatɔ ndolanci kɔni o bɛ gɛlɛya dɛ k'a ye Casamance npogotigi ɲɛnama dɔ de ta ko Tamba Ala ka furu ni si bɛn Ala ka kɛ sima fila ka furu ye Mané mɔgɔ ɲɛnama don tiɲɛ na a bɛ mɔgɔ bɛɛ bonya an ye ɲɔgɔn sɔrɔ siɲɛ kelen u ka dugu dɔ bɛ yen ko Sali o tun bɛ ɲɛnajɛ dɔ la yen vraiment mɔgɔ si tɛ yen k'a mana a bolo don min bolo ka min fo an b'a fɔ n' Ala k'a ka furu ni si bɛn et puis maa min don a bɛ Mali bonya
Mali gasi sigilen a fɛ kosɛbɛ hali Coupe d'Afrique tirage kɛla a y'o de fɔ ko Sénégal kunna jara ko ni Mali tɛ poule kelen ko parce que ko sisan ko Mali ma nɔgɔn dɛ ko Mali ma nɔgɔn halisa Ala ka o bɛɛ lajɛlen ɲɛ. Festival sur le Niger o tako 20 o baaraw bɛ sen na labɛn bɛ sen na yaasa min ye festival ale bɛ se ka kɛ cogo min na hakilisigi ni basigi kɔnɔna na min ye festival ye a bɛ daminɛ janvier kalo tile 30 ka taa kuncɛ février kalo tile 4 ko ɲinan ta o ye festival yɛrɛ san 20 ye. Seko ni dɔnko tigilamaw ni diɲɛ maa mafalen fɛn fɛn bɛ seko ni dɔnko kan u bɛɛ bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ Segu tile 5 kɔnɔna na ka seko ni dɔnko k'ale ɲɛnamaya Mamu Dafe ko in bɛɛ lajɛlen ju donna ale de fɛ ɲinan y'a san 20 ye. Salif Keita ale bɛ kɛnɛ kan min ye Sidiki Jabate o fana welele Mali rappeur bɛɛ lajɛlen i bɛ fɛn fɛn dɔn a bɛɛ lajɛlen bɛna t'i bila i fila ni daba la Segu sabula u ni Mamu Dafe baara dɔ kɛ ɲɔgɔn fɛ san 20 kɔnɔna na Gaspi Iba Wan Milmo Maser Sumi u bɛɛ de bɛ o ko in kɔnɔna na u bɛna to symphonie kɛ pour que diɲɛmaa bɛ se ka o ye o fana y'a siɲɛ fɔlɔ ye rappeur bɛɛ lajɛlen bɛna to o kɛ Segu kaw fɛ yen su 3 o bɛ sigi sen kan min ye Salif ye ale bɛ su 1 ta Sidiki o tɔgɔ la o fana bɛna su 1 ta o sen tɛ seko ni dɔnko bolofara fɛn fɛn bɛ yen ani jɛrɛw olu bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ ko denfaya talen don ka di son excellence Assimi Goïta ma n'a sera ka ye kɛnɛ kan a bɛ diya Segukaw ye kosɛbɛ. An bɛ bi kunnafoni jɔya k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn ka segin a kan tuguni nin ye an ka chaîne YouTube ye n'a bɛ fɛ k'an ka kibaruyaw dafalen sɔrɔ k'a sɔrɔ a ma kɛ video tigɛtigɛlen ye a ma kɛ tɔ k'a jɛ ye a y'aw sɔgɔ nin page nin chaîne in na chaîne YouTube in b'a to an ka kibaruya bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ Jani.ml FM n'a y'o ta dɔrɔn a b'an sɔrɔ wa o de ye an ka YouTube ye pour que aw ka kibaruyaw sɔrɔ sanumanw